araba ye juye kalo tile 17 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna aw ma ladɔnya k'a fɔ kunu tarata don juye kalo tile 16 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita olu yɛrɛ kɔni bɔla ka travaux d'aménagement ale yɛrɛ kɔni lancement ba kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka boli kun min kama o de ye siraba min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Bamakɔ ka se Kulukoro ma o yɛrɛ kɔni dilanni ko ye ani ministre min ni ale ka baara o bɛnnen no bolimafɛn ko ale ni siraba ko ɲɛnɛbɔlima anu u ka marabolo ma caman yirala k'a fɔ ko sira kura ale yɛrɛ kɔni dilanni valeur ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ miliyari 37 miliyɔn 200 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 40 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔma ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonyaba ye jamanadenw ma o yɛrɛ kɔni foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma a ka baarakɛta in na jamana ɲɛmɔgɔ a yɛrɛ kɔni ne kumakan min sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye sira min bɔ Grand la ka taa Kulukoro o sira ka bonya ka fɛrɛ bɔ o baara min bɛ ka kɛ ni o ye bɛ ka kɛ jamanadenw ka laɲini hukumu kɔnɔna la sabula da kan a b'a to an ka jamanadenw ka taga segin o bɛ nɔgɔya a b'a to sirakan kasara caman bɛ b'o la a b'a to fana an ka jamana bɛ yiriwa sabula da kan minnu bɛ kɛ sira kan taxibolilaw b'a la transporteurs b'a la minnu fana bɛ jɛko kɛ olu bɛɛ b'a la a bɛ na ni jamana fana ka taaɲɛ yiriwali a b'o fana ko fɔ o tɛmɛnen kɔ n bɛ wele kan bila jamanadenw ma bɛɛ b'a dɔn ni ko sira dilan a tɛ taa degun kɔ mais an bɛɛ b'a dɔn nin sira in ka degun b'a kan embouteillage ko la o y'a to tuma dɔ la heure bɛ falen mobili ka tɛmɛ waati la donc an b'a ɲini jamanadenw fɛ u ka an dɛmɛ nin baara la mun b'a to nin baara bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna cogo min na lafiya kɔnɔna na a bɛ ka kulu de ka lafiya kama olu ka kisili kama n b'a ɲini ministre fana fɛ a ka janto layidu mun taara nin baara kɛli kama k'a ban waati dɔ kɔnɔna la n b'a to a kana kɛ degunba ye jamanadenw ma n bɛ foli bila ministre la ale min ka wuli ka jɔ y'a to an na jɛɲɔgɔn n'o y'a to an se ka bi sɔrɔ ka foli bila jamanadenw bɛɛ la ala ka jamana basi ala ka jamanadenw ka bɛn. Ka sanga ni an ka fanga tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye kunu ministriw ka balikacun ladala ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kɛla tarata don juye kalo tile 16 san 2024 kɔnɔna na Kuluba Palais ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ministre de l'agriculture ye sɛnɛkɛlaw ka ministre de la Sina Dambɛlɛ ko ale yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ni a yɛrɛ kɔni falela ni maa min ye ale kɔni bɛ wele ko Daniel Simeon Kelema kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kabi juye kalo tile 11 san 2021 kɔnɔna na ni Lasine Dambɛlɛ ni ale yɛrɛ kɔni kun ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ko a yɛrɛ kɔni kuma wuli fɔlɔ ko nin yɛrɛ kɔni kɛla a fɔlɔ ye. Kalanko kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ministre de l'éducation nationale ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni di ko ni ala ye juma nata o yɛrɛ kɔni yirana juye kalo tile 19 san 2024 kɔnɔna na ko defu résultat o yɛrɛ kɔni bɛna bɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati école la ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye centre d'animation pédagogique ye an bɛ ala deli ala ka résultat ɲuman di an ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ma. Commission des défenses et de sécurité du Conseil de transition du Mali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni an ka fanga tigilamɔgɔ ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛna blindé o yɛrɛ kɔni bila baarali daminɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni marikala centre ye ko o yɛrɛ kɔni bɛna to ko o yɛrɛ kɔni bɛna se ka blindé ninnu labaara ka ɲɛ ani fɛn min yɛrɛ kɔni terrain ale réalité ye k'u bɛna olu caman dɔn. An bɛna Bangineda kabi dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la juye kalo tile 9 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ Banginedakaw olu fɛ yen nɔ ko musolaka dɔ ale yɛrɛ kɔni fagala min yɛrɛ kɔni ni a fagala cɛlaka dɔ fɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a tɔ sɛbɛnciya k'a yira k'a fɔ ko musolaka ye a yɛrɛ kɔni ma faga cɛ in fɛ gansa ko k'a sababuya kɛ a sinamuso o yɛrɛ de kɔni a bila ka muso in kɔni ka ale kɔnɔma falen ka a kan tigɛ a yirala k'a fɔ ko sinamuso in
kɔni ale yɛrɛ kɔni ko den kun tɛ ale bolo ko o yɛrɛ kɔni keleyari kama a yɛrɛ kɔni ni cɛlaka in bila ka ni muso kɔnɔma falen ka a kantigɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Bakari Keita a yirala k'a fɔ ani mɔgɔ minnu ye nin bingani wale in kɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen minɛna ko ka Bakari halisa a yɛrɛ kɔni bɛ ɲinini fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ni e mama ni i ɲɛ dala nin ma ko fɔta in ka k'i jilaja ka se fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka nin cɛlaka in k'a minɛ ani hakɛya min ka kan ko o da kan. A yirala k'a fɔ karidon juwe kalo tile 14 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Mandalayakaw ka sifinnaka dɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka a kunda o subi janya kan ko bingani walekɛla 2 olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta ka ale sɛgɛrɛ k'a ka moto ka o minala o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ko u ye a ka telefɔni fɛnɛ minala o hukumu de kɔnɔna na cɛlakan ale yɛrɛ kɔni bolila ka don Bafula be ka taa olu yɛrɛ kɔni sifinnaka denmisɛnninw ko a ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya ko o lase u ka kɛrɛfɛ dugu ma minnu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ ka bingani walekɛla tɔ kelen ka ale yɛrɛ kɔni minɛ ni moto den 2 ye o y'a yira k'a fɔ ko o dugusajɛ ko u yɛrɛ kɔni kɛla ka bingani walekɛla tɔ kelen tɔ in ka o yɛrɛ fɛnɛ kɔni minɛ ka u lase fanga tigilamɔgɔw ma kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fanga tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni u lase Bafula be ale yɛrɛ kɔni ka subonba la. An bɛ taa mana tali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jubeda la fɔnɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla kabi juwe kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na ko sanba dɔ o yɛrɛ kɔni nana olu fɛ yen nɔ ani a fiɲɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to sifinnaka musoman dɔ ni ale yɛrɛ kɔni sisanga bɛ taa san 6 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔra ko san ani fiɲɛ o yɛrɛ kɔni t'a la ni ale ye o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko famille kelen o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ sanji ani fiɲɛ kɛla sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ka so la fɛn min yɛrɛ kɔni ye sigiɲɔgɔn ye olu yɛrɛ kɔni o seko n'u dɔnko yira k'u ka dɛmɛw ta k'a ɲɛsin ni famille ma u ka marabolo ma olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati jamanjan o yɛrɛ kɔni bɔ ko u yɛrɛ kɔni ladilikan ka a lase u ma ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka siradaw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ olu la ka wuluwuluji sira bɔ walasa sanji o yɛrɛ kɔni kana kɛ sababu ye ka cɛnni o don u kun an bɛ Ala deli Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma min bɔnɛna ani na an bɛ Ala deli badanɛ ma Ala k'a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa bakansikaw olu fɛ yen nɔ bakansi ale marabolo min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko kudumu kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla juwe kalo tile 15 san 2024 kɔnɔna na ko bingani walekɛlaw yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale ta ka ni marabolo in sɛgɛrɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka fanga tigilamɔgɔ ye minnu ni olu bɛ wele ko brigade d'auto défense olu yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛ walasa bingani wale a bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na dugudenw olu yɛrɛ fɛnɛ ye u hakilinata di k'a yira k'a fɔ ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na ko maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a bolo fɛn na ko nka ko a yirala k'a fɔ butigi kelen o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko u yɛrɛ kɔni sera ka taa ni olu bololafɛn bɛɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ o marabolo kofɔta in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kan kungo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko b'o la ka don juwe kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u ye sɛnɛkɛla maa 8 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni faga o marabolo kɔnɔna na duguden ninnu u yɛrɛ kɔni kamana galen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ lakanabaliya ye halisa Ala ka jamana in basigi. Ni de tun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛn sini ni Ala man ka jɔn na.